Amadu ko i da ka se Isa Keyita ma, o y'ale karamɔgɔkɛ ye waati kɛta fa Isa Keyita. I da sɔrɔ ma sisan, ko dɔ bɛ bɔ a la sisan. Kisana kalanene, kisana mun f'i ye? Amadu, Amadu, fɔli suma i ye fɔli min sisan sisan, n bɛ 5000 d'i ma sisan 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 sisan. Kisana kalanene. Amadu, i ye 5000 wɛrɛ fara kan sisan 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 sisan. An ye waati mun na, Daramani ni wula. Kuloba ɲuman tigi, Daramani ni wula. Kuloba ɲuman tigi, Daramani ni wula. Jɛnbɛ kɔni kɔni fiyɛ fa, yɔrɔ kamaru lamɛn. Ne fana kɔmɔ fɔli fiyɛ fa, yɔrɔ kamaru lamɛn. Ne ka numukan f'i ɲɛna dɛ, n'i kɛra kɛ numu ni jamu jamu n'i bɛna numukan fɔ yɔrɔ kamuru lamɛn. Hali ni ne ninnu bɛɛ mara la, bilahi talahi, ne yɛrɛ ne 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 yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ, walahi bilahi walahi, karamɔgɔ bɛ ne kalan Isa Keyita ko na Isa bɛɛ b'a dɔn, bilahi bilahi bilahi. Turu ka mɛ ka ni wula kunsalen kɔni kunsalen sabini ale fɔlɔ, ale fɔlɔ fɔlɔ ye fɔlɔ mani di mandi ni wasolo kurusalen tama denkɛ Isa Keyita a cabiri muso. Daramani lamɔ ni numu tɛ kelen ye. I maa ka mɛn kɔmɛ saka bama jakɔrɔ denkɛ, i maa mɔmɛri kɔmɛ ameriki mɔmɛri burama denkɛ bamari mu denkɛ dalasali fɔ tɔgɔ la denkɛ kabini lefiye barika yɔrɔ denkɛ sunkalo barika ɲɛ. Daramani yɔrɔ kamaro lamɛn, ne bɛna numukan f'i ɲɛna. Yɔrɔ kamaro lamɛn, ne bɛna kɔmɔkan f'i ɲɛna. N'i kɛra kɛ kɔmɔkan mɛnna, numuden bɛ tɛ kɔmɔkan fana mɛnna fa yɔrɔ kamaro lamɛn. Isala kan ne ni wula bisu ni na bɛɛ man kan. Daramani bisu ni na bɛɛ man kan. 5000 5000 ko tɛ, 10,000 10,000 ko tɛ. E bɛ k'a fɔ cogo min, n'i y'a sɔrɔ Isa y'i kalan o cogo fana na ka sɔrɔ ka t'i da alikiyama. Daramani, ne b'a fɛ i ka Isa jansa dakuruɲɛ kelen fɛnba kelen pe la, n bɛ se ka min yira diɲɛ mɔgɔ ɲɛna k'i ye karamɔgɔkɛ jansa fɛnba kelen k'a di ne kɔrɔ ma ko yira diɲɛ na. Amadu, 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 ne bɛ ɲɔgɔn dara ye, ne bɛ ɲɔgɔn dara ye. An ka ɲɔgɔn ye bi y'a fɔlɔ ye, sabu de ye saya su in na, n'o bɛ ɲɔgɔn. Ne nana kɔɲɔ de la, an ka famille na, an ko wasolon ka kɔɲɔ fɔli bɛ yen. Ah, n ko tɔntɔn, n sunɔgɔ mɛ, n bɛna n sigi jɔ ni fɔlikɔrɔ garisɛgɛ kɛra min ye, ne b'o di u ma. I y'a faamu? Kɔnɛ, ne tɛ siran donso ŋɔni fo ɲɛ, bilahi ne tɛ siran ɲɛ, bilahi bilahi ne tɛ siran donso jugu ɲɛ, ne kɔrɔmɛ cɛ, walahi bamakɔ b'o dɔn, bilahi donso den fɛn fɛn bɛ donso fɔli kɛ, bilahi wasolon den a b'a dɔn ne ye cɛ min ye, a bɛ n dɔn, a bɛ n dɔn. I y'a faamu? Mɛ Amadu fɔli kan ka taa ban. Nin ye awa jama ni mankan ye waraba jaso denmuso. Hey, ko bamakɔkaw b'a fɔ ko da tɛ kɔrɔma dɔn, fitiriwaleya kuma don. N'o tɛ ni maa o maa y'i susu da la k'i ɲinɛ saba kɛ, walayi n'i nɛn don wolo sara, i tɛ ɲinɛ o tigi kɔ. Ko nbere Jakite dugukolo de y'a di, nbere y'ale kɛ marɛni ye Jikɔrɔni. A don waraba jaso tɔgɔ fɔ o fɔ dara, e bɛ ka wuli ka wara su jansa. Ko bi su na k'ale awa jama fana b'i ka hɔrɔnya jansa k'i karamɔgɔkɛ kurusalen sa k'o jansa 1000 ko k'a bila fana. Nbere su jansa ba Kulubali den ko ten, quartier Mali tɔntɔn 400 i dan sɔgɔ ni ko Amadu ko bila i ka bara. Yelebele a fɔ Daramani ɲɛna. Yɔrɔ ɲini kalan kɔni na diɲɛ kɔnɔ manden wasolo Daramani yɔrɔ ka muru lamɛn ne bɛna kumakan nin f'i ɲɛna ja lamɛn dɔɔni na a den bɛ taa fɔ ɲɔgɔn la. Kɔburule kɔmɔ ka ɲɛ kɔburule jɛlɛma. A ko mana kɛ donna ko mara de dɔ mana kɛ donna ko mara de dɔ ya numuya kolo masa ya dibi jɛlɛma. Ya ne nalen ne ne nalen ne Daramani lajɛ de dɔ yan yan jɛlɛma. Yan bɔra kalu de jɔndamoya ɲama bɔra ka la so kabako. Kɔkuli kun ma fɔli daba nangi karamɔgɔkɛ dɔ fɔli dɔɔni f'i ye ni f'i karamɔgɔ ɲuman bɔ nanga isa dɔ fɔli dɔɔni f'i ye. Amadu ye se dɔ filɛ n ye 5000 wɛrɛ fara wari in kan sisan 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 sisan. Ɲɔnɔ dara ɲɛsɔrɔ kɔrɔ i ma janjo fɔ ka mɛn janjo min ye jate fɔlɔ bɛ ɲɛna nin fɔli karamɔgɔ ye. Amadu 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 ni n sera ɲɔnɔ n bɛ malo malo kɔrɔ ye malo kɔrɔ ye san kilo den saba n b'a bila ka na di e ma ne ne de b'a kɛ ne de b'a kɛ ne ne. I ma janjo fɔ ka mɛn janjo deni fɔlɔ mana min ye masani wotoro k'i mɔdɔ mana nalen kurusali jama denkɛ isa keyita jabiri ma kuma kurusali. Amadu ni kalo saba d'i ma kalo o kalo n bɛ malo kɔrɔ san kilo 3 d'i ma bilahi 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 ne de b'a kɛ. Jamali tɔntɔn a fɔ Daramani ɲɛna k'a barika k'a barika bonyana a balima lɔmili ya mɔni Daramani i bɛ k'a fɔ cogo min n'a kɛra nin cogo in na ja bɛ fɔ ba diɲɛ bolo. Amadu Amadu Bamakɔ ka bon dɛ kɛnɛ in ka bon dɛ ne kun ye ma n ko bi su na ya siɲɛ fɔlɔ ye mais donso minnu ye fɔli kɛ donso minnu fɔlɔ minnu ye fɔli kɛ ne kun ne bɛ mun fɔ n da ne tɛ se k'a kɛ kulu di yan o ɔhɔ dɔ ka bɔ k'a fɔ ko n m'a kɛ n b'a fɛ dɔ ka n malo kɔrɔ o de ka di ne ye ne ne mun f'i ye ne dabara la ne de b'a kɛ ne ni mun k'i ye n b'a fɔ ko ne t'a kɛ ne de b'a ɲini aw t'a ɲini ka di ne ma ne de b'a ɲini aw t'a ɲini ka di ne ma dɛ o tɔgɔ tɛ ne tɛ tɔgɔ ɲini dɛ e faamu wa n tɛ tɔgɔ ɲini n tɛ diɲɛ ɲini e faamu wa voilà. Fɛn ni jaba tɛ a fɔ Daramani ɲɛna k'a barika i bɔra mun ma kɛ gansan ye i woloba la yoli yoli ma kɛ gansan ye ɲɔnɔ dara n y'a kelen sumuni jan tan torodi Ameriki mobili na ko caman kɛ n ye a ye yɔrɔ kan madu san k'an kankɔrɔ ta diɲɛ mɔgɔ bɛɛ ɲɛna Ameriki mobili kɛra fi barika ye jeli bɛ ni a fɔ Daramani ɲɛna k'a barika nin ye ɛri la baara ye bɛn man kan ala mana to ka masaya la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ wɛrɛ la. Amadu Berete i bolo la n kɔni na dɔɔni Daramani ne ma wuli k'i ye somari n ma wuli k'i ye moridi mais Daramani n wulilen k'an lo ye i y'a hɔrɔnya ma parce que n'i ko ko kurusalen isa i ko ko manden n'i ko ko manden i ko ko manden jeli surtout Keyita tanba den saya n'a minɛ tama la manden ka ili na ne y'i lɔ yan k'a ka ɲumanya fɔ k'a ne ye kalan ka ko yira e la k'an a n'a k'an maninka jeli minnu ye k'a bɛn saya ma n'o ye dalen n'a ma kuma isa su bɛ jigin an na n'o tɛ ne daɲa ta ne l'o fɔla kalanden ninnu ye n'an b'i waso i karamɔgɔkɛ la waso wɔrɔ t'a la mɔgɔ fa b'i wolo i ba b'i wolo i fa b'i lamɔ mais kɛ koɲa yir'i la wo i karamɔgɔ le di n'o tɛ mɔgɔ karamɔgɔ fɔlɔ ye ba de mais bi kalanden bɛɛ ko ko karamɔgɔ tɛ i la a barika i bɛ kalifa manden na min bilal'i la maninka i fɛ k'i waso o la o b'an bɔ fakoli k'an nɔ k'i fo sinon sanu bɛ ban wodi bɛ ban mais e na maninka kuma jugu dɔ fɔ isa kan ni maninka kuma bigi bɔ a de n'a fɔra isa kan wɔrɔ ko karamɔgɔ tɔgɔ fɔ o kan ka maninka yi fɔ maninka yi ko ko k'i fo ko barika.